Depuis Abidjan, international. Mais le
Mbak. Amin. Amin ya Rabbi amin. Amin ya Rabbi amin. Abarika alaka fara ishika. Koko na damina na ni makɔrɔta la bɔ kan ka kɛ o ko la parce que a bɛɛ daminɛna olu de ɲɛna wa a bɛɛ fana kan ka baw ɲɛna n'a ma baw ɲɛna o kan ka maaw bilasira ka kan ka ba ta ala k'a fara i si kan ala k'a fara i si kan nin bɛɛ ye Komo Kamara ko de ye han Komo Kamara ye suma ye ala y'i da sumaya yɛrɛ de kama sinon nin tɛ kɛra kɛnɛ bɛɛ kan dɛ
mɔgɔkɔrɔ ninnu ɲɔgɔnna tɛ sigila ka bɛɛ ka fɔli a si tɛ ka se nin hɛri nin ma komi kamara ye soma ye ba ni diɲɛ cɛcira k'a fɔ ko bɛɛ k'i niyɔrɔ la ta ne y'i ban dɔ la a kan ka ta ka d'e ma parce que e kan ka se ka dɔ woloma ba soma bɛɛ tɛ magoɲa soma ye jigitigɛ soma ka ca ne m'a f'i ye sisan n'an bolila ka mɔgɔw cɛ ka yira mɔgɔ dɔ la ko taa karimasina fɛ a y'i mako wolomana san kelen san fila mako tɛ ɲɛna u n'an wele ko jeliba ko est ce que i n'o min fɔ ko tiɲɛ don wa k'i ka ese ko la ko tiɲɛ aro wa ne ko n ko kuma n'o minɛ mɛ ne n'o mɔgɔw ci ka na komo kamara fɛ olu mako dilanna i n'o maloya bɔ n na mako dilan soma mana kɔfɔ yɔrɔ yɔrɔ ne ye kofɔlaba ye mako dilan soma ye mako dilan koma mana kɔfɔ yɔrɔ yɔrɔ ne a ma nɛnɛ adama kofɔlaba o makoɲa soma ye saya n'o cɛ kelen bɛ minɛ na o tɛrɛ n jigi kɔrɔ mɔgɔw ye dɛsɛla min na ale tun y'o dilanna k'o di yan musokɔrɔba taa i sigi ne seko foyi tɛ n ta na ne da kan de kuma ye ba mɔgɔ ka kuma mana k'i kɔnɔ a ye bana mɛ a mana k'i hakili la a tɛ bana